Badia meja flabo anga fulini tan nimbe krene ka se o krene na bele jinima shifi fara shije ka mun mi gana je ko je fa fe amba be fu ko bele jini wali mando bi anga mun musalu sira anga bele do ma no ye Usman Tumara ni bele jinima do bana mori asigoro benimbe zugume ani gana ni nyonche ni bora gana fe ki na zugume ka ibina se kuran puto chama maro mina bilibili ndagaro benime yima bi amena ngali mikala anya me ka fo shi yiridu mohunya yiridu shi jiridu koklan jiridu shi jiridu abiseka fenkla aramade ire masigini femuni amena ina shila shi na fay muyi shi bisika mungla shi bisika munya aramade yere ka aramade ya konnana abidado ulula ningo ulu bela dini nyefo ayana amma fo bililima inyangma bashitila alhamdulillah bashifiti amba abi tungara amba wala bi femi banya mijai amula kase ima iga jabala la ni no amina baroke femi ka no ye shi jiridu anya so ambe madawla anafaka cha abike tulu amada tulu ama abike fenchama abisika bana chama furake bon andu nga recherche konana anya ye ka don ga fofana ka fo ebe shi jiri don ase niveau mima donc ngamena sima bi ika dagunya damana fo anya shi ka chibali iko fo lamimba beladini uko korobo ko keko laje donc amena baroke ori kambe alhamdulillah donc ma bi bulu alhamdulillah kuma jaray ami fulla sawma o jaray rabbi ka Allah be bagafu Allah ka kulu kuna duga ka lame ami Allah ka hakili mandama ami kuma ma bo anda ko ami ga ni gali jaray ni ga do ni gali jabila ba yira Allah be bagawla fo shi yere yiri atikali madine ni shi don ase kisamina Allah yi fitini mi dia donina ba shi ti fu ba bile ba do ichme shi tikeli madine ka sabu ke shi yere ba don ase kisamina wani ye shi duyi ka dala be toro mi zema Allah subhanahu wa ta'ala de ba do idda bura ka si shi tulu kele mi ma folo ami bara damina ba damine maliko no maliko ta farafina farajela bebi shi tulu kondo oichen ne ko ne on makala aw be se ka to ka fo ni kono jalindo ire ba do kono jakeri ka bara kusube ibi jikala nyini wula fela nuna ni jiwili wiya fa ka wuli awo ka 90 degrés nuso apare tambulo ka blala mais na wuli la ka medoni aba do ko akasu 90 degrés na oichen wala jimi ko bu bi faka oichen ibi jike milendo kono ibi lamagali fendo nyinana kala fen sugo sugo parce que nango kueri no masoro mo mo bina fo ko kuer de fora ibi koko iba tani bolo tromo jonita bolo ni kan awo comme anka kuer ko difference kana dula awo ibi bolo keta koko la iba bla jina ibi bolo keta koko la iba bla jina ibi bolo keta koko la iba bla jina fo kan yes sabanyo kona soro ya kan nani soro ni iyo ke jila ibi shitulu tige anga shitulu kungele hake klache shitulu kumana mo wa fere sugula tun kungele klache hake ba bla jila ba lamaka ka gushi ali jikala ibi bolo tele jikana sumaka sori ba lamaka ibani ni yomi bi kamishini ba ye kono jai mina ibla ibi ake to kuma fotugola ali chebakoro minu be ni kusi jala lagushi bu soro kusobe ka soro bana joli batte ire mi hagilla te si hagilla bale bana bla mola ni hagilla bana tila kungotila mi ngeme ka bila a chaman be a julu kono bara de la ni turanna kono bi magay ba yibina lafiya ka soro amake furasan ya amake furaxetai we shitulu we anna fa folay iye bara ke sengena
i bi ji wɔlɔkɔ ka ji kalaya k'a suma dɔɔni u b'a fɔ ko min ma ko wɔlɔkɔlen awɔ sɛgɛma a ma kalaya kojugu a ma kalaya a sumalen tɛ a sumalen kojugu i ti ko ji suma na awɔ ji wɔlɔkɔlen i b'o kɛ k'i ko n'i tilala koli la i bi situlu don i tɛgɛ la ka kɛ k'i fari bɛɛ mun k'i da yanni dugu ka jɛ i b'a ye i fari bɛ suma ni fasadimi bi mɔgɔ min na a yɛrɛ ka fasadimi a dɛsɛra ka nɔgɔya i bi si fura ɲini si furabulu tɛgɛ ɲɛ kelen pe kuruko tɛ i y'a sɔrɔ cogo o cogo hali n'a ye tɛgɛ ɲɛ kelen bɔ n'a ka di n'an b'a fɔ furakuru kelen ni o hakɛ sɔrɔl'i bolo i bɛ na i b'a balabala n'i y'a balabala n'a mɔna i b'a ji dɔɔni soli k'a bila kɛrɛfɛ i b'a dɔn k'a fɔ i fasa bɛɛ de b'i dimi i ye fura bɛɛ kɛ a si ma ɲɛ i bɛ situlu kelen ta tuguni i b'a kɛ o ji dɔɔni na minɛni dɔ kɔnɔ i n'a fɔ kɔpuni dɔ kɔnɔ kilancɛ hakɛ la k'a lamaga kɔgɔ ti k'o la foyi ti k'o la i bɛ sɔrɔ k'i ji dɔ in ta k'o kɛ k'i ko a kalama a wɔlɔkɔlen min t'i bana mɛ jisuma tɛ n'i y'i ko la i ye min lamaga i b'o min ka situlu kɛ k'i fari mun k'i da tile 3 pe ni ala sɔnna i b'a ye i ka fasadimi bɛ commencer ka nɔgɔya maa min bi a b'a fɔ don o don ne farikolo bɛ komi n'a fɔ a bɛɛ bɛ n dimi n mana n da i b'a fɔ berebetigi bɛ ka n bugɔ i b'a fɔ n ye baara kɛ baara sɛgɛn bɛ na si furabulu k'a balabala ka dɔɔni kɛ kɔpu kɔnɔ k'o sigi ka ji tɔ yɛlɛma k'o sogin k'o bila ji wɔlɔkɔlen hakɛ la i ye dɔ min bila kɔpu kɔnɔ i bɛ situlu k'o la k'o lamaga k'o yelen situlu kun kelen hakɛ kilancɛ o ka ɲi ni mɔgɔ b'a ta kuyɛri la kuyɛri fa dɔrɔn situlu gɛrɛgɛrɛ la situlu min ka ɲi n'a dilanko ka ɲi kasa gɛlɛn t'a la i b'o bila n'a ɲagaminen tɛ situlu yɛrɛ yɛrɛ de ko don foyi ma k'a la situlu a bɔra burusi kɔnɔ cogo min na i b'a lamaga o cogo la i b'i ko jikala in na i bɛna situlu in min i bɛ situlu wɛrɛ kɛ k'i mun i b'i da o y'o nɔgɔyalen tile 3 pe a si tɛ tɛmɛ o kan i fari kurukuru de b'i sɔrɔ i fari fan bɛɛ la ŋɛɲɛ b'i la maɲa ninnu i bɛ fɛ i ka maɲa ka ban i bɛ situlu kɛ minɛn kɔnɔ k'a yelen n'a bilenna kosɛbɛ i b'a jigin k'a sigi ka nɛmurukumuni ta k'a tigɛ den kelen k'a bisi a la o b'a sɔrɔ i y'a jigin duguma n'i y'a jigin duguma n'i ye nɛmurukumuni bisi a la a bɛna wuli dɔɔni n'a wulila i b'a to yen n'a sumana i b'a lamaga i bɛ to k'o situlu mun i la a b'i farikolo kurukuru bɛɛ ban ka maɲa bɛɛ bɔ i la k'i nɔrɔ k'i ɲɛ. Tunkara nba n'a tɛ tɛmɛ o kan o ye situlu ka baara dɔ ye an bɛ se ka min fɔ o ye situlu ye o ye situlu ni si yɛrɛ kan ka baara min kɛ nka n'an sera bana dɔ bɛ yen n'a kɛ mɛ k'an balakaw sɛgɛn mɛ an bɛɛ b'a fɔ ko an balakaw a ka ca cɛ yɛrɛ de la n'o ye infection ye cɛw b'a wele ten anw b'a wele ko liminɛnbo dugukɔrɔbana ninnu i farikolo b'i ŋɛɲɛ dugukɔrɔ a b'i ŋɛɲɛ a bɛ ji jɛman bɔ a bɛ joli bɔ nin bɛɛ ye bana qualité kelen de a furakɛ man di hali tubabu fura la parce que a traitement ka jan i y'a faamu o bana in i bi n'a muso don u b'a hakɛ to i bi si fara san ou bien i bi si fara bɔ i bɛ na n'a ye i b'a tobi n'a mɔna i b'a jigin k'a sigi fo a ka suma n'a sumana i b'a tila 2 ye wɔlɔkɛlen hakɛ i b'o kɛ baɲangari ɲɔgɔnna kɔnɔ ou bien mana tasaba ninnu u bɛ fini ko minnu kɔnɔ i yɛrɛ b'i walaka i bɛ don k'i sigi o la a ka hakɛ to kuma fɔcogo la i b'i sigi o la k'i yɛrɛ an b'a fɔ a ma ka seliji ta n'a ye k'i yɛrɛ nettoyer o b'o bana kɛnɛmana bana fa min bi sigi kɔpuni kɔnɔ n'o sumana i bɛ to k'o min o bɛ kɔnɔnata fa a fila bɛ furakɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ waati sɔrɔ a la o ye infection bannen ye ni cɛ don e b'i ta kɛ mini dɔrɔn ye e tɛ seliji ta sumaya min filɛ nin ye n'u b'a fɔ ko sumaya pali o waati na n'a bana ka ca kosɛbɛ ale a ɲɔ ɲɛlen don n'i y'a furabulu kɛnɛ sɔrɔ si furabulu kɛnɛ i b'a kɛ k'a tereke i bolo la ta ji la fo k'a nugu kosɛbɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ta k'a siyɛnɛ ka kɔpu fa k'a min bi k'a min sinikɛnɛ k'a min m'a fɔ i tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la dɛ n'i k'o pali kelen kɔni bɛ ban tile 3 mais mɔgɔw n'i ye mɔgɔw ɲininka Mali la u b'a fɔ ko ngɔlɔbɛ jun fɛn o de ka ca mɔgɔ caman tɛ si dɛ mais minnu tulo bɛ na u ka si essayer si furabulu k'a tereke a kɛnɛ kɛnɛ tobili t'a la dɛ k'a tereke ji la fo k'a nugu ka sɔrɔ k'a siyɛnɛ tɛmɛ na ou bien u b'u ka nɛmuruju ni fɛnw siyɛnɛ ni tɛmɛni min k'a siyɛnɛ o na ka kɛ ka kɔpu fa k'o ɲagasa kana k'a la kunaya t'a la a ka basi de n'i y'a min bi k'a min sinikɛnɛ i b'a sɔrɔ ni Ala sɔnna pali in kɔnɔ i bɛ wuli ka taa baarakɛyɔrɔ la nba donc an bɛ se ka